balima bamanan kameno mali kono ani mali ko kanga fuleni wali mando be kataw kelengele na bela jele mafu ya force orola ka fonya no ko bisimila ko bi bamanan kuna foni solim kene kono mimi na wala li chamake awu mali kibario ani jien fanwere kibario la Agence internationale pour la promotion pharmaceutique groupe AIPP Pharma Plus aye demeke kanyeshin Sherifla Dotoroso Centre de Santé Sheriflama ni fura chaman dili alsilamaya demeton ansaru nyejoro anfa ani ankara moba asid Sherif Usman Marani Haidara ale bonya koson amalo nya ka fofura dili abe amusaka ere bota otari jo fu sefa warla million ta ani wolonvla la kene sira senka alsilamaya demeto ansaru dagayro la bangoni jangne bugula bamako sigida foloko nana Sadio Sidibe Ibrahim Koulibaly ani Abdoulaye Sogodogo ulu de kera baran sere Sherifla jabarani so tola anga je angu nyamada Jakulu mimi wele ko Agence internationale pour la promotion pharmaceutique groupe AIPP Pharma Plus uye demeke Sherifla lapitani nzoe Mali Silamadina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema ani Mali Silamatonga faranyonga jakuluba ho conseil islamique du Mali manyema Silamaya demeto ansaru nyajoyoro asayeda Sherif Usman Madana Haidara ka lapitani nzo jole ye bangoni jangene bugula deme mindo furaw mi Musa kabiti jo shefa wari million dani wolobla nyonana furad lanjakulu inoye Agence internationale pour la promotion pharmaceutique groupe AIPP Pharma Plus ye ayengania inda ka bani segere ka sabuke akachesiri ye jamanadenw ye dali masama nogoya ke minnu ye ni olu bɛ ka furake akalabitani nzola fi sabilila furashiyaw minnu dira antibiotiques sumaya furaw kirinaw ana ɲɔgɔna wɛrɛw nin y'a siɲɛ filanan de ye Agence internationale pour la promotion pharmaceutique groupe AIPP Pharma Plus ka nin ŋaniya jira kɛ bani sababula ka sabu kɛ dɔgɔkun fila yani bi cɛ u sera an ka minisiriso ma minisiriso min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni batoko ma an bɛ hiji kuma min na hijidenw minnu b'u kunda maga jamana ka furako ka se ka nɔgɔya u ma ni baara mun kɛra sisan c'est baara in ye layidu dɔ de timɛ que an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye docteur Mantala Sangare a kun y'o kɛ guide ye à travers les Mali silamɛw fana sababu la parce que o ɲɛmɔgɔw don donc haji opération in kɛlen kɔfɛ ka Mali jididenw bɛɛ ta en charge fɛn na maga ɲina o tɛmɛnen kɔfɛ a ko a bi fɛngɛ bɛ baara mun na guide bɛ baara mun na a b'o baara in guide dɛmɛ o baara la ka fura in dɛmɛ kɛ furako sira la a ka kiliniki fura ninnu musaka miliyɔn 17 u ka dakuruɲaw la silamaya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba fédération ansardine internationale fadi o ɲɛmaba tɔgɔ la Modibo Jalo y'a ka nisɔndiyaw jira furaw bisimilali la ni ka waleɲuman dɔn kɛ a dibaw ye centre de santé Sherifla a ɲɛmaba fɛnɛ y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ nin min kɛ sababu ye ka dɛmɛba lase u ma maaw furakɛli la centre de santé Sherifla la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ centre de santé Sherifla dayɔrɔ 20 bɛ a kɔnɔ wa dayɔrɔ 20 kɛmɛ sara la 80 bɛɛ lajɛlen labɔlen don maaw la banabaatɔw a yɛrɛ jɔra san 2009 silamaya miliyari 1 ani miliyɔn 300 ni dɔɔni de donna a jɔli da fɛ groupe AIPP Pharma Plus an b'aw fo aw ka kɛwale ɲuman in na ka tila ka yira aw la k'a fɔ aw ka baara in a nana nasira fɛ sabula aw ye a di cɛ mun ma k'a k'a lase a k'an ka se ale ma ka sɔrɔ aw ta in tɛ a ka baara ye adamadenw dɛmɛni ye depuis bɛɛ y'a dɔn don min na adamadenya dɛmɛni ani ka adamadenw dilan k'u bila adamadenya dɛmɛni sira kan o ye bɛnnen bɛ ale ka baaraden ma a ye dɔgɔtɔrɔso caman jɔ Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan dɔgɔtɔrɔso jɔ kɔfɛ san o san a yɛrɛ bɛ wari min bɔ a yɛrɛ pɔsi kɔnɔ ka banabaatɔ furakɛ a ka ca miliyɔn 6 ye san o san donc o la ni mɔgɔ min ka dɛmɛ ɲɛsinna o tigilamɔgɔ ma a sinna a siyɔrɔ la o la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Ala ka laban ɲuman d'a ma groupe AIPP Pharma Plus yɛrɛ fana an bɛ dugawu k'aw ye Ala ka ɲɛtaga di aw ma an bɛ Ala tanu bi AIPP Pharma Plus ye bonya min k'anw ye n'o ye ka fura di anw ma an b'a fɔ fura dira a dira fɛ dɔgɔtɔrɔso nin n'i y'a ta i b'a ye k'a fɔ farigan lajɛ bɛ k'a kɔnɔ muso jigi bɛ k'a kɔnɔ boloci bɛ k'a kɔnɔ pansement c'est-à-dire joliko bɛ k'a kɔnɔ jolita bɛ k'a kɔnɔ arajo bɛ k'a kɔnɔ
dɔgɔtɔrɔso jɔra wari hakɛ min na o bɛnna miliyari 1,300,000 dɔɔni ma. Sigida ladala ɲɛmaw, diinɛ ɲɛmaw, kɛnɛya ɲɛmaw ani sigida galema ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira ka wale ɲuman dɔn kɛ banni ye a ka ŋaniya ɲumanya la sigida ye. Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyeda Cherif Ousmane Madana Haidara ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Agence internationale pour la promotion pharmaceutique groupe AIPP Pharma Plus ma u ka dɛmɛ na u ni kɛnɛyaso fana bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ cogo min bɛ se k'a to fandanw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati. A y'o wale ɲuman dɔ kɛ, baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye surafana dɔ kunna min labɛnna a Seyeda Cherif Ousmane Madana Haidara fɛ. An ma ladɔnniya ka fɔ nin kumakan in lasera Musa Fɔnba de fɛ. Fura in dilen kɔfɛ karamɔgɔ Haidara a ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin groupe Pharma Plus AIPPP ma ka da u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ani u ka bonya ma ka ɲɛsin a ma. Fɛn minnu sɔrɔla o kɛra Sadio Sidibe ani Ibrahim Kulibali ka fara Abdoulaye Sogodogo kan olu ka ɲininkali galamani na. An ka jɛ ka karamɔgɔ Haidara ka bonyakanw lamɛn. Alhamdulillah, an bɛ Ala de fo ka Ala barikada comme i b'a kalama cogo min na silamɛya nana diɲɛ lafiyali de kama. Silamɛw mana caya yɔrɔ o yɔrɔ ni silamɛya tiɲɛ don yen yɔrɔ de kan ka lafiya ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kan. Bon o la alhamdulillahi rabbil alamin an sera ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ fandanw lafiyali kama. A kɔfɛ ninnu nana bonya min kɛ an ye u nana fura di an ma ka se 17,000,000 ɲɔgɔnna ma fi sabilillahi ala kama. O la vraiment nisɔndiya min banna dan fosi t'a la. An bɛ dugawu de kɛ baarakɛyɔrɔ in ye ala k'a taa ɲɛfɛ. Ka dugawu kɛ fura minnu fana dira a dira ni ŋaniya ɲuman min ye ala kama an b'a ɲini ala fɛ a ka taa o sira ɲuman in fana fɛ fandanw ka se ka bénéficier ka niyɔrɔ sɔrɔ a la a dabɔra olu minnu kama u ka se ka u ka hakɛ sɔrɔ. Kumana vraiment nisɔndiya min banna dan t'a la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ninnu ye k'a ɲini ala fɛ baarakɛyɔrɔ in ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka jamana lafiya. Nin t'u ka siɲɛ fɔlɔ ye sunkalo mun tɛmɛna misiri caman bɛ yen nin fura baarakɛyɔrɔ mɔgɔw taara misiri bɛɛ la ka taa mɔgɔw lajɛ ala kama ka dɔgɔtɔrɔw ta u bɛ mɔgɔw lajɛ ala kama bana min b'i la k'a fura d'i ma ala kama u yɛrɛ ye miliyɔn hakɛ min fɔ o la o ka ca kosɛbɛ u y'o kɛ fi sabilillahi sunkalo in na silamɛ bɛɛ ye. O kɔfɛ ni hiji in fana na u ka baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Madu Kulubali dɔgɔnin de don ale y'a kanu k'a fɔ ne kɛra o conseil président ye o conseil tɔgɔ la ani président tɔgɔ la u bɛ fɛ ka bonya kɛ Mali hijidenw ye ɲinɛ ayiwa ka fura d'u ma u mago bɛ fura quantité o quantité la u b'a bɛɛ d'u ma fi sabilillahi ala kama. An bɛ ɲinɛ min na nin ye n'o ye 2019 ye a hijidenw u tagara ni ninnu ka dɔn de ye furakɛli sira kan. O la bi fana u nana bonya min kɛ an yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso ye o tugura o la. Mana u bi nin bonya in kɛ yɔrɔ caman na o installé don yɔrɔ min na jamanaw kɔnɔ a bɛ se fɔ jamana 17 ɲɔgɔnna ma. Bon an bɛ dugawu kɛ baara in ala k'a ɲɛ u bolo. U y'a dabɔ ŋaniya ɲumanya min kama u ka yɔrɔ k'a taa ɲɛfɛ k'a sabati pour que fandanw hakɛ ka sɔrɔ a la ala k'a n'u dɛmɛ o la. O de b'an bolo ka fɔ nisɔndiya min don dan fosi t'a la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka san 64 na anniversaire ɲɛnamayali kadara kɔnɔna na Sénégal alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan Sénégal faaba la Dakar walasa ka se ka jolidi kɛ k'u ka kanu kurakuraya ani ka layidu kanw ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Sénégal Ansaru ka ɲɛmɔgɔ bolo ni o ye Mamadu Fofana ye. Tɔndenw ani kanubagaw olu caman bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'u ɲamada. Ni silamɛya ko ko alabato k'i ma ɲɔ fɛnɛ dɛmɛ a kɛmɛ k'o ɲini o de kadara kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Sénégali ka sanga ni Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyeda Cherif Ousmane Madana Haidara ka bange ni ɲaɲaninw ye u ye jelidiba kɛ min bɛ se ka to ni u bɛ se ka kisi lapetaninso la Sénégali faaba la Dakar joli jɔyɔrɔ ka bon wa joli nɔnabila man di
di ni joli yɛrɛ tɛ nin bɛ kɛ sababu ye ka ni caman kisi. ɲumanya bɛɛ ma sigi wari bɔ la i bɛ se ka ɲumanya kɛ sira o sira kan i b'a kɛ o sira kan an y'a ye sisan komi se t'an ye dabali t'an ye mais an kɔni an bɛ se ka jɛn an ni fankelen kɔ parce que jeli ye ni ye an bɛ se ka jɛn an ni fankelen kɔ k'o di jɔn dɔw ma karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama donc nin ye waliɲuman dɔ ka ɲɛsin karamɔgɔ ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kanibagaw nana tɔndenw nana sigiɲɔgɔnw yɛrɛ nana sénégalais nana maliens nana siya bɛɛ nana ani région bɛɛ ka bɔ sénégal région bɛɛ sela yan donc vraiment kɛla succès an bolo. maa 400 ɲɔgɔn de nana joli di la ka bɛn ni silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara ka nin joli di labɛnni ye wa bɛɛ lajɛlen nakun ye ka hali bi wale ɲuman dɔ kɛ mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba haut conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a sayyada sherif usman madana haidara ye a ka wulikajɔbaw la silamɛya diinɛ carili la diɲɛ kɔnɔ a n'a ka cɛsiri kɛra sababu ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ min bonya maaw ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ ka n'a ka walawalaliw ye walawalaliw minnu kɛra sababu ye ka maaw dilan u kɛlen kɔfɛ ka faamuya sɔrɔ ko in bɛ don de kadara kɔnɔ. min y'an bila nin na o ye an karamɔgɔ ye hɛrɛ min ɲini ka ɲɛsin ala ka jɔnw ma o de y'an bila nin baara in na donc an ye lawudu de d'an karamɔgɔ ma an b'a dɛmɛ an ni n'an ka nafolo fo ka taa se an ka don naba ma o de y'an bɛɛ y'an bila nin baara in na k'a jira anw bɛ sɛnɛgali dugukolo kan yan k'a jira sɛnɛgalikaw la anw karamɔgɔ ye jɔn ye. an bɛ nin joli in di an karamɔgɔ usmani ayidara sherifu usmani ayidara kanu kosɔn an ma nin joli an ma sara ɲini a la an ma dɔrɔmɛ kelen ɲini a la an b'a kɛ ala ɲɛda jaati yɛrɛ dɔrɔn de kama. donc ko foli lase naba bɛɛ lajɛlen ma tɔnden kelen-kelenna bɛɛ a cɛ a n'a muso a n'an kanubagaw n'an dɛmɛbagaw foli lase kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye an sigiɲɔgɔnw ye n'an jatigilakaw ye n'o ye wɔlɔfaw ye sɛnɛgalikaw ye a bɛɛ de bɔra an n'u bɛɛ jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ non vraiment an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma foli lase bɛɛ lajɛlen ma. maliden minnu sigin bɛ senegali olu y'a yira k'a fɔ nin wale in ye olu ka kunnawoloden ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ ni maa ka bonya don a bonya ye olu ka bonya ye kɛnɛya tigilama minnu yɛrɛw fɛnɛ bɛ kɛnɛyasow la olu y'a yira k'a fɔ hakilina ka ɲi a bɛ kɛ sababu ye ka ŋɛniba bɔ olu sen na silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara sababu la Dakar. bara mun filɛ nin ka kɛ karamɔgɔ ka anniversaire kɔnɔ vraiment u sara tɛ maa bolo u sara bɛ ala de bolo parce que n'a fɔra ko signe de solidarité a tɛ tɛmɛ nin kan parce que kelen amsar bɛ diɲɛ fa o fa u y'u ka silamɛya de yira parce que nin fɛn mun ye ni silamɛ bɛ yakili to nin na k'a fɔ an kan ka nin kɛ kira ye an kan ka nin kɛ kira mɔden ye vraiment fɛnba don. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ senegali faaba la Dakar kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'o kɛra jolidi in labɛnbaa ye a sera ka joli bɔsi 100 ɲɔgɔn na de fara ɲɔgɔn kan min bɛna kɛ sababu ye ka niw kisi lapitaninzo la an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ zamzami y'u ka bange ni ɲaɲaniw san 2020 ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la. amina ya rabi musa fɔmala ko do umne ani alsilamaya dɛmɛtɔ ansaru bitu ɲɔgɔn bolo alibi nga an bɛ bɔ Senegal an bɛ segin kana don Mali jamana kɔnɔ Mali alsilamaya dɛmɛtɔ ansaru u ye dɔni kalanbulon min kun sigi sen kan walasa k'u ka section 46 tɔndenw k'olu ka dɔniw kankurunya ka ɲɛsin rapport gafe o sɛbɛncogo ani o ɲɛdɔni o faamuya koɲɛw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o kalan in kuncɛra a kuncɛli kɛnɛ o sigira sen kan ka bɛn tarata don u ti kalo tile 6 ma alsilamɛya dɛmɛtɔ ansaru dagayɔrɔ la Bangɔni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ Tata Ture ani Seydou Ɲare Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la olu kɛra baara in seere. Nin don ta ka wuriya kɛnɛ min n'a sigira association Ansardine nationale fɛ ka ɲɛsin section 46 ma Mali jamana kɔnɔ a kun cɛra ka sanga ni tarata don o kalo tile 6 ye a kɛnɛ kan degeden karamɔgɔ ma ka nisɔndiya dogo ka sanga ni nin kɛnɛ in sigili ye ka ɲɛsin tɔndenw ka dɔntaw ka wuriyali ma a labana k'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu sen yera ni formation in kɛnɛ kan u ye dɔnni minnu sɔrɔ u ka dɔnniw labaara donna nataw la. An y'u kalan rapport sɛbɛncogo ɲuman de la. N'u taara contrôle kɛ u taara sous-section contrôler u taara commission contrôler u taara sɛgɛsɛgɛliw kɛ terrain kan u kan k'o rapporter cogo di u kan k'o jaabiw dantigɛ cogo di comme rapport de contrôle ale bi kɛ ni technique particulière de ye a tɛ kɛ i kunfɛ ten sira dɔ de bɛ yen i bɛ tugu o de nɔfɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa se i ka laɲini sɔrɔli ma donc an y'u lakɔkɔ o sira minɛli de la. An bɛ min jigin ni formation in kɔfɛ o de ye ko n'a diyara ala ye formation in a ma kɛ théorie dama ye quoi
ani exercice caman kɛ min b'u bolo jɛya baara la. Donc an b'a jigin n'u taara terrain kan sisan u bolo na jɛya baara la u na se ka contrôle ɲumanw kɛ ka tila ka a dantigɛ ko ɲuman fana kɛ. Vraiment u ye kalan in suivi ni hakilisigi ani basigi ye. N b'a jigin k'a fɔ a bɛ n'u nafa fana. N'a y'u nafa olu ti nafa an ka tɔn de bi nafa parce que an ka tɔn de ka ɲɛtaa b'a la. Mali Jamana Association Ansardine section 46 ni nin kɛnɛ ye u ye wale ɲuman kɛ ka ɲɛsin ADN Mali yɛrɛ ma ni nin hakilina ɲuman in sigili ye sen kan. O min bɛna kɛ dɛmɛba ye olu tɔndenw ma u ka nin dɔnni sɔrɔlen ninnu labaara u ka dongo don baarakɛtaw kɔnɔ. Ka tuguni a bɛna kɛ dɛmɛ bolo ye ka ɲɛsin tɔn ka cakɛdaw ma. An b'a fɔ ko formation in a nako ɲɛna kosɛbɛ. An bɛ se ka fɔ u y'an ka kalan u ye fanga de don a la ka kɔrɔ. Nin kun kɛra an kunna ka kɔrɔ mais an kun y'a baaraw kɛ ka waliw kɛ ka mais a yira ko bɔlen ninnu ma sabati kosɛbɛ. Sisan u nana ka fanga kura don a la ka barika kura don a la ka faamuya wɛrɛ di bilen n'Ala sɔnna n'an taara ka taa ni baarakɛyɔrɔw la an bɛna min kɛ a nɔ bɛ ye. N bɛ fɔlɔ ka an ka ɲɛmaaw fo ni hakilila la vraiment baara ni ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. A nako nana a waati yɛrɛ la parce que an ka tɔn plus an bɛ ka taa ɲɛfɛ an kan ka hami tɔn in a sini na o sini tɛ jan ni an ma sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kow bila u nɔ la an laban an bɛna se yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ coroni ye an tɛ Ala deli o la an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo ka nin hakili ɲuman na an b'a ɲini fana an ye kalan min kɛra an kunna an b'a ɲini Ala fɛ an ka taa baara in kɛ ka kɛ sɛbɛya yɛrɛ ye ka sa se yɔrɔ la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni gafe dili ye mɔgɔw ma minnu sen yera nin dɔnni kankuruyali kɛnɛ in kan. Jɛkulu min ni o bɛ wele ko Association de soutien au développement des activités de population ASODAP an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ye san 25 sɔrɔ ɲɛnamaya la u ka ɲaɲali kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni alamisadon o ti kalo tile 9 ye donanjigiso hôtel Salam na mɔgɔba caman olu nana kana caya kana kɛ baara in seereya ye. Amadu Kamara ani a ka jatala Daramani Mali olu de tun bɛ Sherifila Jabaraneso tɔgɔ la u sera ka fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan k'an sama la an ka jɛ an ko ɲamada. Baɲumankɛ tɔn min n'an b'a wele ko Association de soutien au développement des activités de population bakuruba la ASDAP a ye san 25 sɔrɔ o san 25 o nisɔndiya ɲaɲaniw bolodara ni baɲumankɛ tɔn ɲɛmayaso fɛ. An ka kulu in a bangena nin y'a san 25 ye dɔnni b'a san 25 sanfɛ an y'a ŋaniya san 25 a ka ca a ka dɔgɔ mais ka Ala fo ka wali ɲuman dɔn a ye san 25 min yira an na Ala k'a ɲɔgɔn caman yira an na an y'a kɛ ka da fɛn 2 de kan mun kɛra mun tora pour que an bɛ se k'an labɛn hali bi ka nɔbɔ an bɛ baara minnu kɛ kɛnɛya sabatili ani togoda mara baara wɛrɛw ani fana n'i y'a mɛn i bɛ gɔngɔn duru o y'a sɔrɔ i dɔrɔn 2 bɛ duguma ka an dɛmɛbaw fo an dɛmɛbaw jɔnni ye gouvernement du Mali a n'a ka ministère ani ministère caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ministère caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. J'avoue que a diyara n ye nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ parce que n'i ye a wolotuma lajɛ ka na se bi ma sira caman tɛmɛna o kɔrɔ ye mun ye cɛsiri o de bɛ fɛn ɲa donc bi an kunna wololen don mais mun ye a tu tigɛ n'o ye madame Traoré Fatumata Touré an b'a fo ka waleɲuman dɔn. ASDAP n'a ka baaraw ɲɛsinen bɛ musow sigidalamɔgɔw denmisɛnninw ani dɛsɛbagatɔw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ka koɲɛw jalatigɛli ma dɛmɛ nasiraw fɛ. A y'a hakilina sɔrɔ ani mɔgɔ wɛrɛ mais ale a baara yɛrɛ sinsinnen bɛ mun kan ale ye mun kɛ a ka station baara la san 27 la an bɛ baara minnu kɛ kɛnɛya sabatili la faut que dɔ ka bɔ muso kɛlɛ la dɔ ka bɔ densaya la et puis denmisɛnnin minnu fana denmisɛnnin mɔgɔ kɛnɛ n'i y'a ye i b'i tɛgɛ don a nɔ bɛ to yen pour que denmisɛnninw fana olu ka se ka kunnafoniw ni fɛɛrɛw sɔrɔ pour que u ka se ka kɛ dondɔn bakɔrɔsɛbɛw ye donc madame Traoré Fatumata Touré ale de ye nin miiriya ɲuman sɔrɔ.
u ka nin san 25 sɔrɔli ɲaɲanu hukumu kɔnɔna o kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni y'u bolo u n'u terilakaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka i hakili jagabɔ san 25 kɔnɔna baaraba minnu kɛra a kɔnɔ ani san 25 nataw baara minnu kan ka k'o kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ olu kan. Bi an bɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ de kan kɛn yɛrɛ ye baarakɛda dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma association ASDAP. Alors ASDAP sigira sen kan depuis 1993 bi ye a san 25 de ye san 25 a ye baara caman kan ka jamana ye donc an b'o san 25 an b'o ɲɛnajɛ kɛnɛ de kan ɲɛnajɛ kɛnɛ don mais hakili jagabɔ kɛnɛ fɛnɛ don ka da ka san 25 kɔnɔna la ko caman kɛra a ɲɛna dɔw kɛra peut-être olu fɛnɛ gɔlɔnna dɔɔni donc ASDAP y'a jateminɛ k'a fɔ u b'o fɛ ka san 25 ka nisɔndiya kɛ mais en même temps ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ association ni o ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛda ye a bɛ se ka yiriwa ka taa fɛ cogo min na. Kɛnyɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ n'o ONG ASDAP ye u ka san 25 n b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ san 25 kɛra donc halisa kɛta minnu bɛ kɔfɛ u ka ɲɛ ka tɛmɛ mun kɛra kan ye donc félicitations u ni baara. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko baɲumankɛtɔ ASDAP a bilara sen kan Mali jamana kɔnɔ juillet kalo tile 15 san 1993 waatu ka sanga ni musoba dɔ ka hakilina ye n'o ye Madame Traoré Fatumata Touré n'ale tun ye sage femme ye a y'a kanu a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔfɛ ka nin cakɛda in bila sen kan yasa a ka dɛmɛ ta ka se musolakaw ani denmisɛnninw ma ni k'u dɛmɛ k'u ka hakɛw ni k'olu ɲini ka d'u ma sariya hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ san 25 caman Ala k'o di nin cakɛda ani maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Seliba hukumu kɔnɔna na adamadenya dɛmɛtɔn ONG Qatar Charity a ye dɛmɛ lase dɛsɛbagatɔw ma ni saga 1,582 ani 82 dili ye walasa u ka se k'u ka nisɔndiya ani u ka sarakatibɔw kɛ i n'a fɔ komi setigiw b'a kɛ cogoya min na alisilamɛya diinɛ kɔnɔ a kɛra ka bɛn alamisadon u ti kalo tile 8 ma u yɛrɛ dagayɔrɔ la Badalabu Bamako sigida 5nan kɔnɔna na Bubakar Tarawele ani Nuhu Kone olu de kɛra baara in Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw filɛ. Nin tɛ Qatar Charity siɲɛ fɔlɔ ye nin kɛwale ɲuman in na ka sababu kɛ u bɛ nin baara la depuis san 2009 yanfan ninnu fɛ nka ɲinɛn ta ko kura kun donna la ka sababu kɛ sagajigi 1,582 u y'o ta k'o tila alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛla la se tɛ maa minnu ye ka layiya faga Bamakɔ kɔnɔna na ani Mali fan tɔw caman na min nafolo kasa bi kuntagala bi jɔ sefa wari $150 ɲɔgɔnna na. Nin min filɛ nin ye Qatar ye nin dabɔ ko ka fantanw ɲɛji cɛ k'a sɔrɔ jamana caman kɔnɔ fantanw bɛ yen mais o ye Mali yɛrɛ ye k'a fɔ ko fantanw ka ca yan kosɛbɛ lahiya bɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ camanba bɛ yen o tɛ lahiya sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na o y'a ɲini fantanw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an k'a lajɛ ka saga dɔ d'u ma a dabɔra nin de kama a ma dan Bamakɔ alhamdulilayi saga yɛrɛ min sɔrɔla saga 1,582 ani 82 o de sɔrɔla an y'a tila région 6 ni ɲɔgɔn cɛ an ye dɔw bila ka taa Kayi ka dɔw bila ka taa Kulikoro ka dɔw bila ka taa Sikaso ka dɔw bila ka taa Segu ka dɔw bila ka taa Mopti ka dɔw bila ka taa Gao bon caman fana bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ an bɛ saga kuturu fana ta ka di mɔgɔw ma bi aw ɲɛ b'a la cogo min na lahiya yɛrɛ don mana se an bɛ saga dɔw de faga ka sogow di banabaatɔw ma minnu bɛ pɔnze la ani mɔgɔ minnu ye refusé ye an bɛ sogow d'u ma ka sogo tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa Qatar Charity ye jɛkulu ye minnu ka baara dannen tɛ nin dɔrɔn ma ka sababu kɛ wakili tolen don yatimɛdenw ani muso cɛsabagatɔw fana la. Anw yɛrɛ ka bureau kɔnɔ yan nɔ famille pauvre b'an bolo fantanw bon u ka famille pauvre ya mais u ka sigida mairie de ye papier sɛbɛn k'a fɔ ninnu ye fantanw ye se t'u ye a y'u dɛmɛ o ye fɔlɔ ye. Tribunal fana bɛ papier d'u ma n'o ye casier judiciaire ye k'a fɔ ninnu fana ka lahalaya jɛlen don police fana bɛ papier d'u ma certificat bonne vie et mœurs k'a fɔ ninnu an ma kolangolo ye nin sigida in kɔnɔna na o famille pauvre minnu tɔgɔ nana anw fɛ kalo o kalo an bɛ 26 de d'u ma ni montant jiginna a bɛ kɛ 24 ye o tɛmɛnen kɔfɛ yatimɛ min talen bɛ an bolo Qatar Charity la mɔgɔw 6 o de b'an bolo waritigi minnu bɛ jamana kɔnɔ an b'u wele u fana ka hinɛ lase mɔgɔw ma u ka hinɛ lase fantanw ma sigida mɔgɔw minnu bɛ u ka hinɛ lase u ma
jamana jan min ye Katari jamana ye o bɛ ka hinɛ mɔgɔw la mais an ka nafolotigi minnu bɛ u ka sigidaw la minnu bɛ u ka hinɛ u fana na dɔw bɛ a tɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔ koyi u ka taa dɔ d'u ma saga dɔ sanga d'u ma se b'u ye u k'o kɛ n'u y'o kɛ o tigi fana tɛ ɲinɛ o kɔ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Katari Charité ye jɛkulu min ye u dagalen don jamana 45 ɲɔgɔnna na wa baara wɛrɛ t'u la adamadenw dɛmɛni kɔ se tɛ maa minnu ye diɲɛ kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fonba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an wolo lajɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ siga kɛlen don maa min na k'a fɔ ale de tun b'a fɛ ka furanjɔrɔ k'a fɔ Jaso san 2015 Général Gilbert Diendéré Blaise Compaoré ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP ɲɛma bibi in na a ka lapasabaw n'o ye avocaw ye u n'an bɛ kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi senga ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna utikalo tile 8 ye min senfɛ u y'a yira k'a fɔ olu m'u ka maa minɛkun dɔn n'o ye Général Gilbert Diendéré ye k'a ka kiiriw jatigɛ k'a jira k'a fɔ si kaso k'a kan k'o kɛ k'o y'olu kɔnɔ gwa Maître Jean Yaovi Degbli ni ale ye lapasaba dɔ ye kunnafonidi kɛnɛ senfɛ a y'a yira k'a fɔ Général Gilbert Diendéré kun min kɛra minɛkun ye ko minɛ tɛ se ka kɛ o mɔ ka sabu kɛ don min na a b'i ye jamana ɲɛmaaya la furanjɔrɔ k'a fɔ Jasole ko Burkina jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Jean-Baptiste Ouédraogo ye k'o de y'a laɲini ko jamana ɲɛmaanda kana to k'a ka jamana ɲɛmaaya ta lapasaba y'a yira k'a fɔ Général Gilbert Diendéré don min na a bi minɛ a yɛrɛ kun t'a minɛkun dɔn yɛrɛ ko wa k'a ma bɛnbɛn bɛ tigɛ faso kamɔ a ma bɛnbɛn bɛ tigɛ jamana ɲɛmaaya so kamɔ a ko wa ale b'i sinsin Burkina yɛrɛ maa minɛ sariya n'u ko code pénal ko ni y'i sinsin u ka k'i t'a minɛkun ye a ko Général Gilbert Diendéré ma deli k'i cɛ a la k'a fɔ jamana ɲɛmaa ndanyara ko ale y'a ɲɛmaaya ta a ko ale yɛrɛ kɛtɔ k'a ta ale ma ta a yɛrɛ mɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Jean-Baptiste Ouédraogo de y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa nda tɛ se ka to ten a ko o tuma na ni Général Gilbert Diendéré kɔni bɛ minɛ sariya la a kan ka minɛ de i n'a fɔ maa min farala ko dɔ kɛbaga kan ko min tɛ ko bɛn da ye complicité ko nka ko k'ale kɛ ko kɛbaa fɔlɔ yɛrɛ ye ko bi ma kɔnɔ quoi jamana ɲɛmaakɔrɔ Jean-Baptiste Ouédraogo kɛlen k'o kɔrɔfɔ mɛn o yɔrɔ bɛ a y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ a ko ale tile kelen a ma deli k'a fɔ Général Gilbert Diendéré ye ko jamana ɲɛmaa nda don k'a ka kɛ ɲɛmaa ye bawo don min na kafo yɛrɛ bi Jaso o jamana ɲɛmaakɔrɔw Jean-Baptiste Ouédraogo maa minnu farala ɲɔgɔn kan k'olu ka kɛ surunani do kɛbaw ye Michel Kafando ni a ka minisiri ɲɛmaa minɛnen kɔ ale tun bɛ o maaw la a ko kuma ma deli ka bɔ ale da ko ale k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa nda don ko Général Gilbert Diendéré ka kɛ jamana ɲɛmaa ye. Togo jamana kɔnɔ wasadenw ye sariya dɔ don bala tɛgɛ kɔrɔtaw kɛra maa fanba jɛna n'a ye ko in kɛra araba utikalo tile 7 sariya sen a bɛ kɛ sababu ye ka nisɔngoya taamaw nɔgɔya jamana kɔnɔ nka jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ a dabɔkun de ye ka jamana lakana Togo jamana kɔnɔ don nataw la n'i ma ɲɛ k'i bɛ nisɔngoya taama boloda i ma na kɛ fangasinamatɔn ye fɔ nɛgɛ ɲɛ 11 ka se fɔlɔ i ka sɔrɔ k'a daminɛ wa ni nɛgɛ ɲɛ 18 fɛnɛ dafara a man kan i ka nisɔngoya taama kɛ sariya sen in fɛnɛ kɔnɔ a jira an bɛ k'a fɔ sira bɛ sira la bɔlɔn bɛ bɔlɔn na olu dɔw tɛ minɛ nisɔngoya taamakɛlaw fɛ yɔrɔw minnu ye jamama yɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni maaw ka sɔrɔ bɛ bɔ a bɔlɔnbaw kɔnɔ jagokɛlaw o siraw tɛ minɛ bilen nisɔngoya taama fɛnɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ fangabondaw bɛɛ k'i min na a dagan tɛ aw ye a ka se o yɔrɔw la diɲɛ seleke naani lasigidenzow minnu bɛ yen a dagan tɛ a ka se o yɔrɔw la lasigiden ninnu fɛnɛ si yɔrɔw a dagan tɛ a ka se o yɔrɔw la wa se bɛ jamana ɲɛmaaw ye sariya in sababu la don nataw la maa hakɛ min kan ka bɔ ka nisɔngoya taama kɛ k'o da sigi dɔgɔkun kɔnɔ maa hakɛ min kan ka bɔ k'a sabu kɛ lakana tigilama hakɛ min kan ka se k'u kooli o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɛnkan de ye sa minisiriso min ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow ma a y'a yira k'a fɔ ko in dara fɛn min kama bibi in na bɛɛ bɛ farati danga de la ni bamanjiko ye o tɛmɛnen kɔfɛ san 2017 utikalo tile 19 nisɔngoya taamaba min kɛra ni niw tiɲɛna o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o de ɲɛsigitɔ don k'a sabu kɛ o don maa ba yirika de bɔra ka nisɔngoya jira bɔlɔn kɔnɔ fa bɛɛ fɛ ko fɔ jamana ɲɛmaa fɔrɔ ɲɛsin bɛ ka fanga bila wa ko jamana ɲɛmaa ka kumaw ye san da de ye k'a tɛ kurakuraya lakana tigilamaw ni nisɔngoya taamaw karilen ɲɔgɔn na ni u bɔra fangasinamatɔnw kɛlen ka sariya senkura in mɛn u y'u ka nisɔngoya jira adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ɲɛmaa dɔw i n'a fɔ Spiro Mawule olu y'a yira k'a fɔ nin ye hakɛ lapasali seginni de ye kɔ jamana ɲɛmaaw fɛ.
Tunisi ka uka minisiri ɲɛma bɛɛ segin kun bɛ ka kɔnɔ o k'a fɔ jamana kuntigisigi kalata in na a bɛ sɔn k'i kanbɔ a kɛr'o ye Yusufa Shahed Alamusa a ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ septembre kalo tile 15 jamana kuntigisigi kalata min garila kuru la k'a sabu kɛ jamana ɲɛma ka bili ye ale ye cɛbɔ ye a ko a y'a hakili sɛbɛkɔrɔ jagabɔ kosɛbɛ a y'a ye k'a fɔ a kan k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini Tunisi a ye kunnafoni in di a ka fanga ɲini dɔ Tahiya Tunesi ka ɲɔgɔnkunbɛ dɔ de senfɛ juma uti kalo tile 9 a bɛ se kalata labɛnni jɛkulu instance indépendante chargée des élections ISI la k'a ka jamana ɲɛmaya ɲini ni gafew tɛngu olu la ni sɔn kɛra la Yusufa Shahed ale min kɛra minisiri ɲɛmaw la denmisɛnnin ye Tunisi yɛrɛ fanga kɔnɔ kabini Ala k'a da a se bi don jamana ɲɛmaya ɲinini na wa y'a yira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ a b'a fɛ ka danfara don a ka mara kɛcogo ni mara kɛcogo kɔrɔ cɛ a ka fanga ɲini dɔ ni o ye Tahiya Tunesi ye fanga ɲini dɔn kura don k'a sabu kɛ ɲinan yɛrɛ de fanga ɲini dɔn in sigira senga nka a kanubaw cayara fɔ a kɛra jamana yɛrɛ kɔnɔ fanga ɲini dɔn na dankɔrɔba filanan ye nada kɔfɛ n'o ye fanga ɲini dɔn ye min kɛ mɛ ka silamaya diinɛ birifini biri a yɛrɛ la alamisa uti kalo tile 7 y'a sɔrɔ maa min y'a jira k'a fɔ a ka d'a ye ka kɛ jamana ɲɛma ye a matari jɔ maa 50 ani maa 6 la nada fanga ɲini dɔ ka cɛbɔ u kɛmɛ k'u wasa don Abdel Fattah Muru la o tɛmɛnen kɔfɛ waritigiba dɔ fɛnɛ be yen ko Nabil Karoui ale fɛnɛ kɛmɛ k'i kanbɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko in laban a bɛ sɔn ka basa k'a jija o de ni minisiri ɲɛma Yusufa Shahed ni ɲɔgɔn cɛ uti kalo tile 31 nata kalata labɛnni jɛkulu instance indépendante chargée des élections ISI bi a ka dantigɛliw kɛ minnu ni minnu da kan bɛ u k'u kanbɔ ka ye septembre kalo tile 15 jamana kuntigisigi kalata ɲɔgɔn da la. Italikaw ka minisiri ɲɛma danga Matteo Salvini ni Italikaw ka maa ɲɛma kanunenba dɔ bi ka sabu kɛ maa minnu mi wele nazarala ko extrême droitiw n'olu ka hakilina sinsinnen don jamanadenw yɛrɛw de ka hakɛ sabatili kan ni dunanko in tɛ o n'a ɲɔgɔnna koba ye u bolo o ma don o de kɛn bɛ ka tɔgɔ d'a ma wa olu de ye fanga fɛnɛ sɔrɔ a ye dantigɛli kɛ alamusa k'a jira k'a fɔ olu maa minnu b'o taa sira in kan jamana mara nasira kan ni dunanko t'u ka koba ye jamanadenw de ka lapasa k'u ka jɛkulu tira extrême droite u k'a ma ko legi Matteo Salvini y'a ɲɛma ye ani minnu mɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ni o ye a ɲɔgɔnnaw ye mouvement 5 étoiles ani olu de fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ bi Matteo Salvini y'a yira k'a fɔ kalata ka kara kuru la wasadensigi kalata k'a sabu kɛ jɛ min bɛ senna bi jɛ in tɛ se ka taa ɲɛ bilen a k'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi fɔ ɲɔgɔn da don ani ɲɔgɔn dɔgɔya ko wa ko ka ko to o cogo la ko jamana tɛ se ka mara a ye alamusa tile bɛɛ kɛ kuma ɲɔgɔnyaw la minisiri ɲɛma Giuseppe Conte o y'a kuma ɲɔgɔnya k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na ka dɛsɛ jamana ɲɛma Sergio Mattarella o fɛnɛ n'a kumana k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na ka dɛsɛ minisiri ɲɛma Giuseppe Conte ani jamana ɲɛma Sergio Mattarella yɛrɛ fɛnɛ kumana u bi ko in bila mina jumɛn kɔnɔ nka ni maa minnu fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ n'o y'a jɛɲɔgɔnw ye mouvement 5 étoiles mɔɔw u bɛɛ lajɛlen ye hakilina kelen ye o ɲɛma Luigi Di Maio n'o fɛnɛ ye minisiri ɲɛma dangan ye maa n'o ma kuma o kɔni ye alamisa tile mumɛ bɛɛ kɛ jamana ɲɛmaya so jabala la a ka biro kɔnɔ maa si m'a wele ka kuma fɛ gwɛlɛya in ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ terɛnzira dɔ kan ka bɔ Faransi duguba Lyon ni Itali duguba Turin cɛ terɛnzira in walasa ka dila fɔ wasadenw ka diɲɛ n'a ye ka don bala wasabilo de kɔnɔ Matteo Salvini bi taa bala min na ale ni jɛkulu min ye hakilina kelen ye n'u ye fanga sɔrɔ n'u bɛ ka jamana mara bi mouvement 5 étoiles mɔɔw Luigi Di Maio ka fa olu sina k'u bolo kɔrɔta k'a fɔ u ti jɛ ni terɛnzira in bɔli ye Matteo Salvini ko jɛ kun ye a ka don da kelen de fɛ n'o tɛ se ka kɛ ka ban kalata ka kara kuru la jamanadenw zɔn bɛ fa min ye o ka segin ka na n'o ye hakilina min da u ka don bala ka sɔrɔ gwɛlɛya ma kɛ a ko ale sɛgɛnna neniw kɔrɔ ani maa minnu bɛ jɛ la kuma bɛɛ u bi to k'a mafiyɛnya nka dɔw y'a yira k'a fɔ o ye maa min ko ye Danilo Teninelli minisiri do min ɲɛsin bɛ transport kow ma Itali fanga kɔnɔ nka mouvement 5 étoiles maa de don o de y'i dɛn ka Matteo Salvini mafiyɛnya kɔsada in na hali n'a ma Matteo Salvini da tɔgɔ ma Matteo Salvini yɛrɛ ye kuma kɔnɔ a ko maa bɛ maa la olu ka fanga in kɔnɔ bi u bɛ k'u yɛrɛ kɛ woro ye walima u bɛ k'u yɛrɛ kɛ masakɛ ye k'a sɔrɔ masakɛ ka masafɛni de sigi bɛ masafɛ kana n'a jamana a bɛ to ka pɛrɛ mɔɔw kunna ka mɔɔw lasera a yɛrɛ ɲɛ k'a sɔrɔ ale tɛ dɔwɛrɛ ye masafɛni kɔ masafɛ kamankun na masakɛ sigila kɔnɔ minisiri Danilo Toninelli a ka nin kɔrɔfɔ in masafɛni bi kɛ maa min ye Matteo Salvini don a sigi bɛ masakɛw minnu gama kan o ye olu mouvement 5 étoiles ye n'olu tɛ fanga t'a la o kɔrɔfɔ in de ma bɛn Matteo Salvini mo.
o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲɛ kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ala y'o yira an na